kunu alamisa cakɛda be n'ale ɲɛsinin no kunnafonidiso olu kɔlɔsili ma n'o ye haki u ye sɛbɛnfura bɔ o sɛbɛnfura kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ɲangini min n'a tun talen do ka Joliba TV ka o sɛgɛrɛ mun ye u ka baaraw ye k'o jɔ kalo 2 kɔnɔ ko o ɲangini ko o wulila ni sɛbɛn kelen kɔnɔ haki mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko u ni Joliba TV ɲɛmaw kɔni bɛnna fɔla mun ye u ka fasiri nataw ye kɛrɛnkɛrɛnyala mun tɔgɔ ko éditorial ko o nacogo ko u na o jateminɛ kosɛbɛ Joliba TV kɔnɔna nisɔndiya o de ye a ɲɛmaw ta ye Aissata Traoré an ka ale lamɛn. Ɲangini min tanen no haki mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin Joliba TV ma ɲangini wulila lahalaya min b'anw na Joliba TV la yan nɔ an nisɔndiyalen no. Joliba TV ka nin sɛbɛn kofɔlen kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ i ka dɔn mun ye kunnafonidilaw ka soba ye n'o ye maison de la presse ye ani kunnafonidilaw ka kulu wɛrɛw olu kɔni ye u seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni ɲangini bɛ se ka wuli ka da kan a kɔlɔlɔ a barika o ka bon kosɛbɛ Aissata Traoré y'a yira k'a fɔ Joliba TV kɔnɔna la hali n'u nisɔndiyalen don u kɔni tun ye nin ko in a kɔn wa a ye foli bila ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u cɛsiri nin wagati kofɔlen kɔnɔna la. Hali n'a y'a sɔrɔ an yɛrɛ tun ye haki ka nin décision ye an y'a condamné k'an ka télé suspend a décision an y'a condamné n bɛ profiter i ka micro fɛ ka Joliba TV baarakɛla bɛɛ fo k'a ta ɲɛmɔgɔw la a n'a journaliste an bɛ bɛɛ fo parce que u ye courage sɔrɔ et puis ils sont restés mobilisés malgré la suspension donc n bɛ n ka foli ɲɛsin Joliba TV baarakɛla bɛɛ ma. Mori Keita ale ye kalanden ye mun bɛ ka kunnafoni kalan sanfɛ kalanso la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni ɲangini wulili min filɛ nin ye haki fɛ fɛn ɲuman don ka da kan jamana bɛ lahala min na a ka kan bɛɛ lajɛlen hakilinata o ka se ka fɔ kunnafonidisow kan. Bon ne hakilina ye min ye a wulila a diyara ne ye barisa ko ɲuman tɛ kunnafonidisow ka datugu surtout an ka jamana bɛ nin wagati min kɔnɔna la a kɔni kɛra a diyara ne ye kosɛbɛ. Haki maaw an y'olu wele n'a y'a sɔrɔ u bɛ se k'u hakilinata di halisa u y'a yira k'a fɔ sɛbɛn min bɔra o de ye olu hakilinata ye u tɛna fɛn fɔ ka fara o kan mun ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka soba o ɲamaba ye n'o ye Banjugu Dante ye an ye o fana wele o y'a yira k'a fɔ ale hakilinata kɔni mun ye ale nisɔndiyalen don ka da kan i k'a dɔn ɲangini o wulila a tilala ka wele bila kunnafonidisow ma cogo min na u ni haki u ka kɛ ɲɔgɔn baaraɲɔgɔnma ye u kana kɛ ɲɔgɔn fadima ye Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.